An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye, avril kalo tile 28, san 2026. K'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Halisa kuma kelen in don, an k'an jija fiyewu an kana bin maaw ka jan kɔnɔ, maa minnu b'a fɛ k'u sago sɔrɔ an ka jamana la nin waati na. An k'an jija fana an kana degun ta ka se an yɛrɛ ma, an kana an yɛrɛ ka kiiriw tigɛ, an ka kow to fanga tigilamaw bolo. Basigi ni lafiya, sigana ko, an ka olu dabila. An kana fɔ ko an b'an ta dimi fɛ ka dimi wɛrɛ fara an ka kow kan. Fala ye bi min ye jamanakuntigi Asimi Goyita ye, a ye a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ. Katika minnu tun b'a kɛnɛ kan, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a balimakɛ, a terikɛ, a n'a jɔɲɔgɔnkɛ, n'o ye Sadio Kabara ye, n'Ala ka kalifa minɛ a la wulikajɔw senfɛ, mun kɛra a ka so o cili ye Katikaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen. Jamanakuntigi, n'o ye général d'armée Asimi ye, a taara sangafo kɛ yen, ka taa sibila kɛ min ye somaw ye, ka jigisigi kumaw k'olu fɔ u ɲɛna. A tilalen kɔ o la tuma min, nɛgɛ kaɲɛ 12 tɛmɛnen ni miniti 55 ye, Asimi a bɔra Sadio ka du kɔnɔ k'i kunda Kati dɔgɔtɔrɔso kan. Min ye nɛgɛ kaɲɛ 14 waati, ka taa yen fana, min ye maa minnu bɛ yen n'olu joginna, ka taa i ɲɛ da olu kan, minnu bɛ yen bi n'olu bɛ furakɛli la, ani minnu sara, ka dugawu don kɛ u ye ko Ala ka u segin u yɛrɛ ma. Kununko n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ min ye premier ministre ye, ale fana n'a ka gouvernement maaw, olu taara Sadio Kamaraw ka du kɔnɔna na. Musokɔrɔba, u y'ale sɔrɔ yen, u ye balimaw sɔrɔ yen, u ye sinjiw sɔrɔ yen, min ye limanaw ye ani terisiraw ni balimasiraw, olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɛnɛ kan yen. Premier ministre a kelen kun tɛ, ani Maliki Jaw, n'o ye CNT ɲɛmaa ye, a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o fana n'a ka wasadenw, ka taa fara gouvernement maaw kan. U bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka sangafo kɛ yanni janaja don o ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Falayi, o wulikajɔ in n'o o cɛsiri min bɛ senna bi, o de la gouvernement bɛ ka welewelemada kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, an kana an ka kiiriw tigɛ, an kana don degun kɔnɔna na, an kana filiba ko kɛ mun bɛna n'a to an bɛ degun wɛrɛw sɔrɔ ka fara dimi min bɛ yen n'o bɛ an kan nin waati in na. Yaasa ko ka fo an na, a bɛ ɲini jamanadenw fɛ halisa u ka kɛ sabalibaa ye, u ka kɛ muɲubaa ye. N'u ye sigana ko fɛn o fɛn ye, u k'a da finitigilakaw tulo kan. Maa si kana i ka kiiri tigɛ ni bisiki ye, maa si kana fɔ i bɛ ko ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye. Aw kana jɛ ka baara fosi kɛ min bɛ na ni degun ye. Falaye, ka kɛ n'o waleya in ye, ni o kɛra avril kalo ale tile 25, ɲininkali bɛ ka kɛ bi: dɛmɛ sugu jumɛnw taara ka di maaw ma, maa minnu ye nin waleya in ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma? Avril kalo tile 25, ale bɛna to Mali tariku la, sabula banbaanciwale kɛbaw ni jugawale kɛbaw, u bolo dilen ɲɔgɔn ma, u ye jɛ ka baara kɛ, jɛ ka baara min n'a taara Mali dugu duuru, dugu naani olu juguya la, binkanni ko yɔrɔ 9. N'i ye waleya in jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ maa minnu tɛgɛ nɔ don, u jɛra ka nin jɛrɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ, u banbaanciwale ni jugakɛwalew, u ka kɛlɛkɛcɛw, a la ɲumanw, a la kwalew, ani minnu bɛ kɛlɛ ni kɛlɛ kɛcogo ɲɛdɔn, ani maa wɛrɛw, ka jɛ ka nin wulikajɔ in kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, fila bɛ a la, olu tɔgɔ bɛ maaw da bi kosɛbɛ. O ye FLA ye, n'o ye MNLA kɔrɔ ye, ale ni JNIM, n'o ye Iyad Ag Ghali ka maaw ye. Bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ ko min ye Mali dugu bɛ binni kɛ waati min na, san 2012 san, ninnu jɛra ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se Gawo kɔnɔna na, fo fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana don u ni ɲɔgɔn cɛ. Bi lakɔlɔsikɛlabaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ FLA dayɛlɛ a datugu, a ko ale ni ninnu tɛ baara kɛ, a n'u tɛ cɛ kɛ, a n'u tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka nin kɔsa in na, wulikajɔ ni baara minnu kɛr'u fɛ, a yira k'a fɔ k'u ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn bolo. Wa a ma dan o fana ma dɛ, baara in, n'i y'a kɛcogo ye, n'i y'a fanga ye, n'i y'a ko lajɛ, i b'a faamuya k'a fɔ ko min ye u kelen tɛ, dɛmɛbaw yer'u la, sabula musaka ko ta nasira fɛ, maramafɛn ko ta nasira fɛ, minɛn minnu yɛrɛ tun b'u bolo, ani wulikajɔ in kɛra ni minnu ye, o b'a yira bi k'a yira k'a fɔ ko ninnu, u dɛmɛnen don bi, u dɛmɛnen don sini. Wa min ye dɛmɛbaa kolo girinbaw, olu y'u kɔkɔrɔma don nin ko in senfɛ. Kapitɛni Ibrahim Traoré, Burkina Faso, ale ye waleya in kɔn, nka k'a kɔ a kɔni ye, a kun y'a yira k'a fɔ waati jan ko min ye banbaanciwale ni wale kɛbaw ye, u ka wulikajɔ kɔkɔrɔma donnen don jamanaw fɛ, jamana minnu tɛ fɛ fiyewu ka cɛncɛnfuga jamanaw ye u ɲɛ na. O de la a ye waleya in kɔn ka se fo a dan na, k'a yira sa k'a fɔ k'u b'a fɛ ka saheli jamanaw, n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye, k'olu dafiri. Kibaruyaw caman kɔni kun yirala k'a fɔ Min ye nin waleya in ye, a bɛ ka kɛ dɛmɛ bɛ ka ta ka don ni jɛkulu ninnu ma Ukraine fɛ, a n'a dɛmɛbaga jɛkulu. Min ye FLA maaw ye, olu ka kalan tɛ kalan ye, drone baara tɛ drone baara ye, min ye minɛn san tɛ minɛn san ye. Kabi a bɛ dogo fo ka n'a dankɛnɛmaya, bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama. Wa nin waati laban in na fana, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Ukraine, nansaralakaw ka jamana bɛ ka musaka min di ale ma, a bɛ k'o kɛ ka nin baara cɛjugu ninnu fana ta ka ɲɛsin anw ka jamanaw ma. Bi, n'i ye ko in ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ min ye FLA ye, ale min ye nin wulikajɔ in kɛ, ale ni Faransi kɔni ka jɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma, o tɛ bila ko ye. Kabi waati jan, FLA kɔni, ale bɛ Faransi nagakɔrɔla la, wa ale b'o baaraw kɛ, sabula o tɛ bila ko ye, o dogolen tɛ maa la. Nka bi, ɲininkali min bɛ ka kɛ, o de ye k'a fɔ nin baara in bɛɛ sera ka kɛ cogo di, nin musakaba bɛɛ sera sɔrɔ cogo di, nin wulikajɔ in sera ka sɔrɔ cogo di, yaasa ka se ka nin degun in ta ka ɲɛsin Mali jamana ni Mali dugu caman ma. Min ye jɛkuluw ye, olu minnu ye nin ko ninnu kɛ, ɲininkali bɛ ka kɛ o ko de la. Cɛncɛnfuga jamanaw ko yalama olu bɛna kɛ basigibaliya ye yɔrɔ ye wa? Cɛncɛnfuga jamanaw, yalama u ka fara ɲɔgɔn kan, a bɛna wolo mun na don nataw la? Cɛncɛnfuga jamanaw, u bɛna mun wuli ka jɔ kɛ ka kɛ ni maaw ye, maa minnu kolo donnen don, u bolo donnen, u ni diɲɛ magobatigiw, olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka kɛ n'u ka nin banbaanciwale kɛjugu ninnu ye? Fala, n'an bɔr'o la, an bɛ na Bamakɔ Kulubakaw fɛ yen. Jamanakuntigi Asimi, ale ye Irisilakaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ, n'o ye Igor Gromyko ye, a y'a bisimila bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Min ye u ka wolomasiri taba minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan, olu tun b'a kɛnɛ kan. Jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw, olu fana tun bɛ yen. Mali ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma, o dogolen tɛ maa la. Bi lasigiden, a ye jira dɔw sɛnɛ kan min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka ko la, banbaanciwale ni wale kɛlɛli ko la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min y'an ka wolomasiri tabaw ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ, kuma in ye tali kɛ o la. Fala, i b'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu kan, lasigidenw dalakan sɔrɔ man di. Nka min ye ko in kɔni ye, a tɛ taa min kɔ, o ye baara minnu bɛ sen na. Irisi kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale ye teri jamana ye Mali ye bi, a teri jamana ye Mali ye sini. Baara minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, olu na to sen na. N'an bɔra yen, fala ye, Seko Sɛki, ale ye bataki bɔ, n'o y'a kɛ bataki 11 n'a ye, ko nin waati in na, min ye jɛkulu min sigilen don waati gɛlɛnmanw olu kunbɛnni ko kama, k'a b'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo ka sa waleya cɛjugu minnu tara ka ɲɛsin jamana ma nin don laban ninnu na, k'o bɛ k'a to kibaruya cɛjugu, kibaruya jatigintaw, kibaruya minnu bɛ yen n'olu tɛ taa sen kan fiyewu, k'olu bɛ ka caya kosɛbɛ. Kuma kisɛntanw, kuma lankolonw, kuma minnu bɛ jamanadenw fujina ani jakolonw, k'olu kɛlen don bɔlɔlɔ ka bɔlɔlɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. O la sa, Seko Sɛki ko k'a b'a ɲini malidenw fɛ, u kana ni kibaruya ninnu cari, kibaruya jatigintaw kan'u tari, jabɔyɔrɔntaw kan'u cari, u k'u yɛrɛ minɛ o ko ma. U b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ, u ka kɛ basigikɛbaa ye, u ka kɛ faamuyakɛbaa ye, u kana u ta u dusu fɛ. Seko Sɛki ko fana k'a b'a yira jamanadenw bɛɛ lajɛlen na ko nin waati laban in na, wolomasiri tabaw ani finitigilakaw bɛna na bɔli minnu kɛ, n'u ye maa min ɲininka sɛbɛn na, i k'i ka sɛbɛnw di, a kɛra mobili sɛbɛn ye, a kɛra i yɛrɛ ka sɛbɛn ye, i ka olu bɛɛ lajɛlen di. Wa yaasa fana ka se ka ko nɔgɔya, ni wulikajɔ nana kɛ, banbaanciwale kɛbaaw ka t'olu juguya la yɔrɔ minnu na, a ɲini dugudenw fɛ, u kana taa fara ɲɔgɔn kan o kɛnɛw kan, yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na wolomasiri tabaw olu bolo. Seko Sɛki ko sa ko ale kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na ko fɛɛrɛ ni dabaliw talen don don nataw la fana, yaasa maaw n'u bolominɛw ni taa ni ka seginw bɛ se ka lakana, bɛ se ka sigi fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min, i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min na olu fɛ. Sɛbɛn fasirila bi avril kalo tile 28, Seko Sɛki ale ɲɛmaaba fɛ. Minisiri min bɛ baarako kunna, cɛfɔ ni kan bɛɛ baarakɛlaw ka ko hukumu kɔnɔna na, ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruya jatigintanw kɔni bɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ, min bɛ ka to jasira bɛ ka don maaw la ka taa baarakɛyɔrɔ la. K'a b'a ɲini baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ, u ka segin ka u ka baaraw daminɛ i n'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na a waati kɔrɔw bɛɛ lajɛlen na, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, basigi ani lafiya kɔnɔna na. O hukumu kelen fana kɔnɔna na, minisiri fana bɛ kalanko kunna, ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati in na ye, kibaruya jatigintanw bɛ ka ekɔliso datuguliko kuma fɔ, ka kalan jɔliko kuma fɔ, k'a b'a ɲini kalankɛlaw fɛ k'u ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. Min ye kibaruya o kibaruya n'u b'o k'o ɲini, n'o ma bɔ ɲɛmayaso yɔrɔ, u kan'o laminɛ. U ka baara kɛ kalansow la a bɛ kɛ waati minnu na ani kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na, basigi ale ni lafiya kɔnɔna na. Fala ye, wulikajɔ in senfɛ sibiri tɛmɛnen, Cɛnfala bin taara kɛ yen kan koyi. N'i bɔra Bamakɔ k'i bɛ taa Kulukoro, i bɛ Cɛnfala ye, dugu don, ale yɛrɛ bɛ dankan dakun na koyi. Cɛnfalakaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka eaux et forêts sigiyɔrɔ min bɛ yen, bin taara kɛ yen kan k'o minɛnw filekolon ci, k'o dakolon ci. Min ye yɔrɔ in kɔni a cɛnni barika bonyana. Y'anw yɛrɛ tun bɛ yen n'o bɛ ko in kunna sa, olu o yɛrɛ siso kɔni u y'o fa bɛɛ lajɛlen kɛ kisɛ ye. Jatigɛ barika bonya kojugu, maaw ye duuru don fiɲɛ na ka taa. Ja minnu filɛ nin ye, ninnu ye cɛnfala ye, cɛnfala min ye degun sɔrɔ, cɛnfala min ye gɛlɛya sɔrɔ, cɛnfala min bilama. U fana y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri minnu bɛ kɛ, u k'u hakili to olu fana ka yɔrɔ la, sabula nin zofɔrɔw ka yɔrɔ ye. Marifa ye tiɲɛni kɛ régisseur ka yɔrɔ la, a ye tiɲɛni kɛ zofɔrɔw ka yɔrɔ la, o fana jenina. Fana ye jatigɛ dɔ kɛra bi Kalabankaw fɛ yen, n'o ye Kalabankɔrɔ ye. A yirala sa ko maaw k'u yɛrɛ ɲini, ko banbaanciwale ni wale kɛbaw ko olu nalen don. O fɔra ka kɛ ni sanayɛlɛ kalanso olu dagayɔrɔ min bɛ yen, n'o ye université ye. Kibaruya in carilen olu kan, olu ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila k'u senfa ka boli. O kibaruya min ye ekɔlidenw na boli ka bɔ kalanso kɔnɔ, o fana taara se Kalaban sugu fana kɔnɔna na tuguni. O y'a sɔrɔ sugu kɔnɔnaw kɔni k'u falen don sa, maaw ye u yɛrɛ ɲini. Nka bi bi in na, a yirala k'a fɔ sa basigi kɔni nana yɔrɔ ninnu na. Nka maa min ye nin waleya in kɛ ani waleya in sɔrɔla kun min fɛ, o sɛgɛsɛgɛliw n'o ɲininiw bɛ sen na k'a yira maaw la sa, n'an m'an sabali, n'an ma muɲu, n'an ma ɲɔgɔn tɔbɔtɔ, a ko Bafulabɛkaw fɛ yen. Sɔɔni ekɔliso bɛna na jɔ, ekɔliso bɛna na kɛ Bulukunbɛkaw olu fɛ yen. Novembre kalo tile 28, bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ka fɔ ko Bulukule denmisɛnninw olu tun bɔra k'u bɛ taa kalanso la, u bɛ bakoyi o de tigɛ ni kurun ye, ba dafililen kalanden 6 o tora o senfɛ. Yaasa ko ka se ka ban pewu, u bɛna kalanso dɔ jɔ sa u yɛrɛ ka dugu kɛrɛfɛla la, n'o ye Nemakaw fɛ yen. Denmisɛn ninnu bɛ se ka kalan o kɔnɔna na cogo min na k'a sɔrɔ u ma ba tigɛ tuguni. Min ye kalanso dɔ surunya u la, basigi ni lafiya bɛ na wa, a b'o kisi fana bakoyi ale ba sanfɛla o gɛlɛya batigɛ olu ma. Direkaw fɛ yen, wulikajɔ bɛ sen na. Min ye u ka saniyasow ye, olu ka jɛrɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kabini ntɛnɛn tɛmɛnen sa, baara in daminɛna. Cakɛla minnu bɛ kɛnɛyaso kɔnɔna na n'a bolofara kɔnɔna na, maa 60 ɲɔgɔn olu nana. Fɛɛrɛ dɔnbaw ni fɛɛrɛtigɛlaw ani jamanadenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen nana ka na ye nin kɛnɛ in kan, min b'a to sa u ka ɲinan san ni san wɛrɛ baaraw u bɛ se k'olu sigi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan, ani musaka kan ka sɔrɔ cogo min. Miirina min bɛ yen, n'o ye miiri ye, ale ye kasabiw dibaa ye. Tomiyakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ji kɔni, jiko dɛsɛ o bɛ olu fɛ yen a tile 15 ye nin ye. Tomiyakaw olu tɛ ka ji sanuma o sɔrɔ. O la sa, u ka wotoronitigiw, min ye so wotorotigiw ye ani ji ɲininaw, ji bɛ kɔ kɔlɔn kelen minnu kɔnɔna na hali bi, ale ni ji sigiyɔrɔ min minnu bɛ yen sa, u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka olu sɔrɔ. U y'a yira sa ko jitigɛ in kɔni sababu tɛ dɔwɛrɛ ye ni ye kuran o de tɛ ka se ka ji di robinet na, bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Hukumu kelen fana kɔnɔna na, sankaw fana, nin y'olu tile 4 ye kabini alamisa tɛmɛnen. U y'a yira sa k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya bɛ san kɔnɔna na, kuran kɔni tɛ ka sɔrɔ cogoya si la. Taji min bɛ kɛ u ka énergie kɔnɔna na, o taji bannen don bi. Sankaw kɔni bɛ dibi de la, dibikuruba dibi min fana n'o kɔlɔlɔ kɛlen don ka sɛgɛn ta ka ɲɛsin jagokɛlaw ma, bolola baarakɛlaw ma, sɔrɔ yakubaya bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna na bi. U kɔni y'a yira sa u bɛ k'u yɛrɛ wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka baara kɛ, nka a ka d'u ye u ka kuranso ale ka se ka taji o sɔrɔ. Wagadugukaw fɛ yan, min ye UEMOA ye, ale ka jɛrɛ 39nan baaraw o daminɛna, n'o ye UEMOA ka wasaden bulon ye, wasabulon ye. Wasabulon in kɔnɔna na sa, jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u y'ale sigi sen kan, a daminɛna kununko. Baaraw daminɛli la sa, a yirala k'a fɔ sa min ye taasibila ye, o taara ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ka minisiri ni fatura, n'o ye Sadio Kamara ye, ale ma. Min ye waleɲumandɔn fana sa k'o kɛ ka dugawu don kɛ a somaw bɛɛ lajɛlen ye, ani ka dugawu don kɛ Mali ye. Min ye fura ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna, ale yɛrɛ ye wasaden ninnu fana bisimila bi. Ale fana ye taasibila kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma, sabula o y'a yira sa k'a fɔ AES jamanaw olu fana ka maa mafalenba kun don wolomasiri tabaw ka gun kan o baaraw kɛcogo la. Nin bɛ dan sigi bi wulada in na kibaruya la. Kibaruya min dira ma, Falaye Keyita, Ana Jara Falaye, ale ni Ana olu kɔni bɛ Bamakɔ, ka taa se Famara Berete ni Keba Jalo ma. An bɛ bi ta bila, a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se bɛɛ ma.